Essence ani gasoili ulu songo jigina drome tan o de bora ni taji kofole nunu songo la laseli kɛra kununko anap ɲɛma fɛ fasodenw ulu ka nisɔndiya a ko kan Seinabu Cero hale bena o ɲɛfɔ ye bi kunnafoniyaw la. Octobre Rose campagne 2024 yi o baraw damnena kunungo Mali kɔnɔ ministre colonel Assa Bajalo Touré ale n'a jɛɲɔgɔnw olu tun bɛ kati kunungo ni ka musolakaw kunnafoniya si ani wolonugu labon kan yaasa lajɛliw bɛ se ka kɛ ka caya toga min na ɲina campagne kɔnɔ. Ni ne bi kunnafoni ale bakurubaw ye aw ka jabaraniso mandi sanfɛ Advance TV ne nisɔndiyalen bɛna minnu walawalaw ye aw ni ce anw sugandili la ka aw kunnafoniya ay aw bisimila bi kibaru ale kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ la ministre min bɛ sigida sanuya ale ni yiriwa ko kunna ale ko ka fasodenw ladɔnniya k'a fɔ ko ji ye naliba min kɛ ni waati laban ninnu kɔnɔ ni ba sɛbɛkɔrɔ fara ko fɛn min ye ji kɔnɔfɛn dɔw ye ani bakan dɔw ko jizon ko o taara ni olu dɔw ye ministre ko k'a bɛ se ka kɛ ko k'an to taama la an ka bɔlɔn kɔnɔnaw la k'an bɛ se ka bali ni fɛn bagan kofɔlen ninnu na ko n'o kɛra k'an ka hakili sigi an yɛrɛ ani ni bagan ninnu lakanali ko ɲuman kama ministre ko an ka fɔrɛ wele teliyala ni nɛgɛjuru siraw ye nɛgɛjuru sira minnu filɛ nin ye 76 ani 6 44 ani 4 50 ani 8 42 walima 75 ani 5 10 ani 3 0 ani 4 30 ani 2 walima yɛrɛ 76 ani 6 20 ani 3 96 ani 6 50 ani 3 ministre ko ka ni laseli famu ko ɲuman ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ. An bɛ taa ni kunnafoniyaw ye halisa i n'a fɔ kunnafoni daminɛ la an y'a fɔ aw ɲɛna toga min na fɛn min ye taji ye dɔ bɔra ale sɔngɔ la cakɛbɔ min bɛ tajiko kunna n'o ye Office National des Produits Pétroliers ye ale ye ɲɛmaa ye kunnafoni di kɛ kunungo ni ka maaw ladɔnniya k'a fɔ ko taji ko dɔ bɔra ale sɔngɔ la laseli yɛrɛ kɛra u ka lajɛrɛba dɔ senfɛ fɛn min ye dɔrɔmɛ 10 ye k'o de bɔra essence ale ni gasoil sɔngɔ la yaasa ka se ka fasodenw ka nisɔndiya sɔrɔ a ko kan an ka kunnafoni na Seinabu Cero ale wulila ka jigin dugu kɔnɔ han ka ɲɛmada ka sɔrɔ taw la. Essence minnu tun bɛ feere 170 station dɔw la olu bilala 160 la nka minnu tun b'a feere 160 olu taw kɛra 150 ye k'a daminɛ bi jumadon octobre kalo tile 11 san 2024 na o kama jateminɛw b'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye dɔrɔmɛ 10 ye o de bɔra essence sɔngɔ litiri la ni sɔngɔ nɔgɔya min filɛ nin ye o bɛna kɛ essence feere yɔrɔw la ni an ko a ma station a bɛ ka wale an fɛ dɔ bɔra la a bɛ ka feere cogo jumɛn bon essence litiri kelen an bɛ ka feere 750 150 an bɛ ka feere o la kɔrɔlen an fɛ yan kun bɛ wisan na komi an ni tɔw tɛ kelen hali ni dɔrɔmɛ kelen kɔni de bɔra la kɔni o kelen don n'u nana lajɛ bɛɛ bɛ baara kɛ ni tableau de fɛn min mana na u bɛ ɲininkali kɛ karisa a bɛ cogo di dɔrɔmɛ 10 bɔra la wa kelen don nisɔndiya ko kuma kɔni banna ye. Nin waleya in fora kosɛbɛ bolimafɛntigiw fɛ ka da waati yɛrɛ cogoyaw kan minnu yelen don k'a fɔ ko a ka gɛlɛn. Bon ne ka baara kɔnɔ a nafaba de bɛna sa parce que hali k'a dan an minnu bɛ transport kɛ ka mɔgɔw ta ka t'u bila donc a b'a an permettre an bɛ dɔ sɔrɔ temps in bolo an bɛ dɔ sɔrɔ ka économiser quoi. O nafa tɛ fɔ ka se a da la ne ba nafa ka bon kojugu parce que a bɛ dɔ fara an ka sɔrɔta de kan o de ka d'an ye o y'an taximaniw sago ani transporteur bɛɛ sago de. Nin bolimafɛntigi in ka yeta la hali n'a y'a sɔrɔ sɔngɔ jiginna a ka kan jateminɛw ka kɛ ka tɛmɛ ni a waleyali ɲumanw ye station kɔnɔnaw la. Par exemple n'u kɔni ye essence jigi u k'u jija u kana kɛ politiki jiginni ye ka dɔ bɔ wari la ka tila ka dɔ bɔ essence caya la u k'u jija n'u ye dɔ bɔ wari la u ka essence quantité to a cogoya kɔrɔ la donc o bɛ diya anw ye kosɛbɛ bon fɛn fɛn fana dulɔnnen bɛ essence la n'o ye transport ni fɛn n'u ye o tigiw fana k'a dɔn k'a fɔ ko vraiment ko essence jiginna u fana ka dɔ bɔ u ka fɛnw na. Hali n'a y'a sɔrɔ essence sɔngɔ jiginna kosɛbɛ fɛn min ye gasoil ye olu ta tɛ o cogoya la. O tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen nɔ ministre min bɛ kɛnɛya ani sigida yiriwali ko kunna n'o ye colonel Assa Bajalo Touré ye ale ye octobre rose o campagne baaraw daminɛ kunungo katikaw fɛ yen nɔ nin kalo in kɔnɔna la ko fɛn min ye kunnafonidiw ye k'o na kɛ ka caya musolakaw ye sin bon ale ni wolonugu labon kan yaasa musolakaw ka taa u yɛrɛ lajɛ toga min na ka se ka baara in kunbɛn ka fara ministre colonel Assa Bajalo Touré kan fɛn min ye gouvernement ministre camanw ye olu kun bɛ a kɛnɛ kan an ka kunnafoni ɲininaw fana tun b'o kɛnɛ kan.
Shi ani wolonugu labon olu ye banaw ye minnu kasara ka bon kosɛbɛ musolakaw kan. O kama wulikajɔba min bɛ kɛ san o san diɲɛ fantani naani bɛɛ lajɛlen fɛ ka kunnafonidi kɛ ka caya musolakaw ye bana in kunbɛli kama n'a bɛ fɔ ale ma ko campagne octobre rose. O baaraw daminɛna Mali la ka bɛn ni octobre kalo tile 10 ma. Ɲina yaasa ka se ka laɲiniw kɛ sabatifɛn ye. Baɲumankɛ tɔn dɔw kɛn bɛ ka u fanga fara kɛnɛya tigilamaw ale ni jamana faamaw ta kan. Min na kunnafonidi na kɛ ka caya musolakaw ye ale ni ka sɛgɛsɛgɛli kɛyɔrɔ dayɛlɛ musolakaw ye fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Barisa ko ni bana in lakodɔnna k'a bɛ se ka furakɛ ka ban. O baɲumankɛtɔn dɔ ye Fondation Fadi ye min kalikan dɔ ye musolakaw ni kisili ye ka bɔn bon bana ma u ka adamadenya timɛ ko ɲuman na.